bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Tarata juin kalo tile 30 san 2026 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an ka baabu bɛ taa n'an ye bulike sikaw fɛ Bamaci wale ni Jugawale kaba ɲɛmaa caman tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen Douentza marabolo la k'u bɛ lajɛ kɛ lajɛ taara laban janaja la min ye armée ye ale ye olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la parachutiso olu ye senfilɛ min kɛ ka don pankuru kɔnɔ sɔgɔmada in na diripa maaw ka jaabi an bolo an na o yira aw la min ye Segu ani Bamako taji a donna ye kunungo min ye Bamako ye nin ye a tile 3 ye taji dɔ kun donna dɔwɛrɛ donna kunungo tuguni kana fara o kan Segu fana ye taji sɔrɔ kunungo Segu kelen kɔnɔna na ye jolidi bɛ ka kɛ ka se ka min ye wolomasiri taba olu dɛmɛ lakanako ta na sira la sa Siraba Kasara ale dɔgɔkun fana sigira sen kan kunungo ministre Madina ka ministre so la siraba mun bɛ ka dilan Madina ye kuma mun fɔ la ana o fana daw ma sɔgɔmada in na min ye Bafulabekaw ye fala ye u bɛ se ka fɔ tare koyi bagi filanan sɔrɔla han an kɔni t'a dɔn a ko bɛ cogo min nka dugudenw k'a ma ko bagi filanan sera yen o ye kibaruya duman ye o kɔrɔ ko ɲɛmaaw u ye lamɛnni kɛ u ye faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ degun bɛ yen u ye u magɛn joona o kɔni ko ye ko caman nɔgɔya o ye caman bɔ ko in na fala ye bibi na Bafula bɛ ale marabolo kɔnɔna na IFM n'o ye école karamɔgɔw fana ka kalanso ye o ɲɔgɔndanw fana daminɛna Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ AES ko sɔɔni wasabulo bɛna sigi maa minnu kan ka taa wasadenya baara kɛ AES tɔgɔ la olu sugandili bɛna kɛ cogo min na o ɲɛfɔra capitaine Ibrahim Traoré ye coupe du monde Allemagne belebeleba in ale binna kunungo Paraguay ɲɛkɔrɔ min ye penalty ta na a ko tora Paraguay ale ta la Brésil ale porokotora ala farala ale ka Japon bolo ale fana y'a ka bio sɔrɔ Maroc o kɔni ale ye se sɔrɔ ka qualifier ka taa min ye 8e de finale la a tɔ bɛna to équipe 16 min ye Maroc y'a ka sɛbɛn sɔrɔ ka t'o la sɔrɔ fala in a ye Hollande de bati a ye Hollande de bati an ka bi kibaruya bɛna kun cɛ ni mun ye o man di an ka ministre kɔrɔ URTEL ɲɛmaa kɔrɔ député kɔrɔ n'o ye Yaya Sangare ye ka bɔ Yanfolilakaw fɛ ala y'ale ka kalifa minɛ la kunungo k'a si to san 62 la Azar libre service tigi Amadine tigi n'o ye Bassa Michel Azar ye ala y'ale fana ka kalifa minɛ la kunungo an na kuma kun cɛ ni olu ye ni ala sɔnna ma nin y'an donkan ye bi sɔgɔma in na. Bamananw ko garibu digubɛ deli ko nbalan fabaliya don o bamanankɛlaw ko n'i ye garibu binne waso la dungota sɛbɛ a ye sɔgɔma in na an bɛ garibu olu ka baabu kan min ye Mali ale jamana ye jamana min a bisimilayi ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka maaw mago to
miiriya ɲumanw ni hakilina ɲumanw olu taara ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ bi n'olu kun bolo t'u kɔ sɔrɔ dɛmɛ ko ta nasira fɛ garibuya an ka jamana kɔnɔ a daminɛna cogo minnu na o de ye fɔlɔ diinɛ donnen olu y'a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ n'olu bɛ kalandenya la ani maa minnu bɛ n'olu bɛ moriya la falayi jaka o ka bɔ ka di olu ma olu de kɛra garibu ye gidala geribu alanɛw o de tun bɛ fɔ olu ma u tun bɛ yɔrɔ caman na min ye talibedenw ye olu y'o baara kɛ a nana bɔ o la maa minnu bɛ yen an yɛrɛ ka sigi la an ka ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na se tɛ minnu ye setigiw olu b'u hakili to olu la wa waati dɔ la u bɛ se ka wuli fana ka ɲɛsin aw ma n'o ye misirimagaw ye n'o ye maaw ye maa minnu tɛ se ka baara kɛ walima maa minnu banaba bɛ maa minnu na lujura ye minnu sɔrɔ falayi ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na olu tun bɛ se ka munumunu saalo kɛ nka a nana mun ye nin waati laban in na garibu suguya bɛɛ lajɛlen cayara hali kamalennin yɛrɛ ɲɔgɔnlɔnbɔla in ale yɛrɛ kɛ garibu faama ye falayi nin bɛ hakili jigin jɔnni na balabugukaw fɛ yen garibubugunin na n'o ye kulujukɔrɔla ye a bɛ hakili jigin laji garibu ka so la babajalo ninnu fa ni ale yɛrɛ ye bulon kɔnɔ kalan kɛ anw denmisɛnninw nama caman kunna wa a bɛ hakili jigin basaru fana ka yɔrɔ la falayi janginɛbilen ka da la segukaw fɛ yen sada ka madarasa so bakari caman ka kalanyɔrɔ ka taa se min ye munduru ka yɔrɔ ma ninnu bɛɛ lajɛlen falayi garibu y'u tile kɛ yen u ma tana tiɲɛ u ma gasi tiɲɛ n'u ye min sɔrɔ u ni karamɔgɔ ta don musaka ani wari bɛɛ lajɛlen ani fɛn fɛn bɛ sɔrɔ n'o ye da dumunifɛn ye ko ka t'o di karamɔgɔ ma k'ale baraji ɲini ji bɛ taa karamɔgɔ ye a bɛ taa muso ye u ka ɲɔw bɛ folo u ka baaraw bɛ kɛ a bana ta bɛ tila ka bɔ tuguni ka taa lɔgɔ ɲini kɛ u ye garibu npalan fana bɛ tila ka taa tuguni min sɔrɔla nin bɛɛ lajɛlen bɛ di an nana mun ye nin waati laban in na falayi garibuya yɛlɛmana ka kɛ suguya wɛrɛ ye filaninw bɛ taa min ye maaw bɛ taa minnu tɛ filani ye k'olu yaala ka se ka dɔ sɔrɔ maa minnu sen ka kɛnɛ u bolo ka kɛnɛ olu caman fana donna a la anw yɛrɛ kɛra garibu porofesiyɔnɛliw ye falayi don o don an bɛ mesajiniw ci maaw ma e ɲinɛna ne kɔ de nin bɛɛ ye garibuya ye falayi ka munumunu saalo ka taa don maaw ka biro kɔnɔna na don o don fi sabilililayi hali n'an t'o fɔ an da la an bɛɛ ye garibu ye falayi an sen ba ka kɛnɛ an bolo ka kɛnɛ an bɛ se ka baara k'an yɛrɛ ye wa falayi garibu faamaw b'an ka jamana kɔnɔ dɛ minnu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko n'i sera nin karifuru in na garibukɛ dɔ bɛ yen a bɛ wotoro kɔnɔ taa ye ale bɛ se ka nin wari falen dɔw ye du jɔ a la dɔw ye fɛnbaw sɔrɔ a la nka o bɛɛ n'a ta u m'u bɔ garibuya la falayi n'i ye mali tariku ta k'a lajɛ karamɔgɔ du olu ka garibuya kɛcogo ani bi garibuya kɛcogo ani garibuya yɛlɛmacogo ani maa minnu kɛlen don k'u yɛrɛ kɛ ka maaw ta k'u bila garibuya la maa minnu bɛ filaninw ta k'u bila bɔlɔnw kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen de nana ye gouvernement fɛ sa ko dɔ kɛra ten koyi min ye baara in ye falayi n'i y'a ta k'a lajɛ garibu soba i b'a fɔ ko karamɔgɔ soba diinɛ soba kalan soba min ye miiriya ɲumanw sɔrɔli ye o la sa bi garibuya yɛrɛ ɲɔ ɲɛlen don fan jumɛn na kosɛbɛ a fɔlɔ belebele o ye bamako ye garibu sugu bɛɛ lajɛlen bɛ yen mun b'a yira o mun t'a yira o garibuw ka ca segu mara ale ye filanan ye min ka jama ka ca sabula lawale la kalanso ni mori kalanso ni min ye diinɛ bato kalansow ye o caman tun bɛ segukaw fɛ yen moti bɛ da o kan gawo ni tɔnbɔkutu olu bɛna ka kɛ k'a datugu nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen na falayi tana ma tiɲɛ a la han a kɛra a kɛcogo la min ye diinɛ ko cogo min nka a selen duguba kɔnɔ bi anw garibu porofesiyɔnɛliw y'a bɛɛ tiɲɛ falayi an ti da garibuya ma koyi an bɛ denmisɛnninw de sugandi k'olu ta ka t'olu bila bɔlɔnw na an bɛ musow de ɲini k'olu sigi yɔrɔw la an bɛ taa ni maaw ye yɔrɔ dɔw la n'i y'i sigi nin station in kɔnɔ n'i y'i sigi nin baarakɛda in da la n'i y'i sigi ninnu ka nin so in kɔfɛ n'i nana yan nin don in na jumadonya don dɔw ta ye alamisa ye dɔw ta ye ntɛnɛn ye ka se ka dɔ sɔrɔ olu la falayi maa min b'o bɛɛ lajɛlen ka tila k'u ta mobili la olu bɛɛ lajɛlen ye garibu ye gouvernement nana ye k'a fɔ dɔ kɛra jajiri bugɔli la ten falayi conseil des ministres tɛmɛnen premier ministre ale ye hakili jagabɔ kɛ falayi jatew kan n'i y'a ta k'a jateminɛ bi maa tɛ se k'a fɔ ko nin garibu hakɛ bɛ mali kɔnɔ nka min ye komadi ye n'ale bɛ denmisɛnninw ka hakɛ kunna a ko ko min ye ba 20 ɲɔgɔnna ye o kɔni bɛ sɔrɔ falon na bamakɔ kɔnɔna na wa min ye musomanlakaw ye 100 saradala bi bamakɔ kɔnɔna na garibuya kɛbaa ye maa minnu ye u bɛ taa se 43 ma komadi ale ka jatew y'a yira fana maa ba 40 ɲɔgɔn ko k'a ta dugu ma fo sanfɛ falayi mun bɛ garibuya k'an ka jamana kɔnɔ olu fɛnsɛnnen don fa bɛɛ lajɛlen fɛ n y'a f'i ɲɛna cogo min garibuya sugu ka ca
a bɛ kɛ kalansow kɔnɔ a bɛ kɛ baarakɛyɔrɔw la a bɛ kɛ service daw la a bɛ kɛ misiri kɔnɔnaw la wa min ye misiri dawolow ni misiri kɛrɛfɛlaw bɛɛ lajɛlen fala ye nin bɛɛ lajɛlen an bɛna an ka geribuya kɛ cogo don k'i jɔ ka maaw kɔnɔ faama minnu bɛ taa seli misiri la fala ye k'u bɛlɛ sira la i ye geribu ye Imam Sani misirimaga min sigilen b'a fɔ ko Gidala Geribu ka maaw bɛlɛ k'u dɔnkala kari k'u ka so yɔrɔ dɔ ka t'u nɔfɛ fala ye i bɛ geribuya la i wariw ɲɛnamana kɔkɔ professionnel kɔkɔ ma tɛmɛ i kan bi Ablaye Mayiga conseil des ministres tɛmɛnen ale ko dɔ kɛra ten ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ nin ko in na k'a tɛ se ka ban o la sa san fila fɛɛrɛ mun tigɛra fala ye premier ministre ko k'a laɲini belebeleba ye min ye ka dɔ bɔ geribu la fɔlɔ a ma fɔ ko k'a ko ban dɛ ko ka dɔ bɔ a la o bɛ kɛ ni mun ye anw minnu b'a la n'an sen ka kɛ n'an bolo ka kɛ ni fala ye sɔɔri yɔrɔ ɲini ka kɛ an ye an b'an bolo ma minɛ yɔrɔ minnu na an ka se ka baara kɛ filanan ye mun ye o ye ka jateden bɔ yɔrɔ jumɛn ye kalanso ye yɔrɔ jumɛn tɛ morikalayɔrɔw ye olu tigilamɔgɔw fana ka lakodɔn baara bɛ se ka kɛ n'olu ye cogo min maa minnu bɛ yen ni sɛgɛn bɛ olu la fala ye dɛsɛbaatɔw kɔlibaatɔw ka olu lajɛ ka olu dɔw fana sama ka bɔ nin ko in na premier ministre ka kuma na ko in faama bɛna na se denmisɛnninw ma minnu bɛ yɔlɔ la bɔlɔn kɔnɔ fala ne ko ni geribudennin kɔrɔbayara a bɛ kɛ mun ye de an b'u ncini ye u bɛ kɛ kɔrɔbalenbaw ye u bɛ tunu an na dɛ an dɔw fana ɲɛɲini jɛkulu ninnu caman bɛ min bɛ nin baara in kɛ premier ministre ko sa ko yaasa ka se ka ko in dɔgɔya fala ye kalan yɛrɛ de bɛna na don bala denmisɛnninlakaw fɛ yen i ye yɔliyɔli daminɛ kare kun na aw na fara ɲɔgɔn kan n'aw bɛ se ka masɔnya kɛ aw na taa bila o la somana ɲini aw la ka fɛɛrɛ ɲini aw la ka jabala ɲini aw la morikalandenw ani morikalayɔrɔw fala ye k'olu fana sinsin k'u don bɛrɛ la k'u kɛcogo lajɛ ka ɲɛ min ye sɔrɔ fana ye u bɛ di maa minnu bɛ yen n'u tɛ se k'u boloma yɛlɛma u yɛrɛ ye yaasa cogoya min na u bɛ se ka boloma minɛ yɔrɔ sɔrɔ gouvernement ka fɛɛrɛ sigilen sen ka san 2 in kɔnɔna fala ye k'a laɲiniba ye kelen pe dɔ ka bɔ geribuya la an ka jamana kɔnɔ a ma fɔ ko k'a ban dɛ n'o na b'an ka sarakaw di yɔrɔ jumɛn nin ye sɔgɔmada in na kado ye fala ye ka di an bɛ nin di jɔnni ma nin ye bɛɛ ta ye ayiwa sinon anw yɛrɛ ɲɔgɔnna geribu tɛ dɛ fala ye an yɛrɛ b'an dɛgɛ jan dɛ ani geribudenninw ta tɛ kelen nka geribu faama ale ko ale ti kinitɔ dun a ti totɔ dun shawarimaw ni hamburgɛriw ni sɛwɔrɔcilenw de ka di ale ye n ko tiɲɛna ale ye geribu faama ye a t'a ɲɛna o sabula geribu faama y'a se min na bi ala k'a taa ɲɛ hali bi bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin kow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sisɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na.
lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama, a suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don. Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ baro kɛlɛtigi nɔrɔbilabaga n'o ye Jean-Élisée Daw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka wolomasiri tababu ka baara la su ani tile. An yɛrɛ bɛ ka kibaruyaw caman sɔrɔ ka bɔ an ka marabolo caman kɔnɔna na bi, an b'a fɔ ma ko ye tare ye. Jean-Élisée Daw ko min ye pankuru bɛ sɔrɔdasi minnu bolo, olu ye jateminɛli ni wulikajɔ kɛ kabini sibiri tɛmɛnen. Bamanci jɛkulu ɲɛmaabaw olu ye layidu di ɲama ko bɛna ɲɔgɔn ye kɛ boli kɛ sikaw fɛ yen. Armée kɔni y'u to yen sa, u k'u ka jɛrɛ labɛn a ka d'u ye cogo min, u k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ. Sibiri kari min ye ntɛnɛn fajirida ye, armée ale ye pankuru wuli maa ninnu mina k'u kɔni ka lajɛ kɛ tuma min ka se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ su ye. Min ye sɛgɛsɛgɛliw ni baaraw kɛcogo ɲuman, o y'a to duguden si ma degun sɔrɔ gosili senfɛ. Min ye gosiliba 2 in ye, a laɲini kɛra min ye sa, o ye Bamaɲɔgɔn ka wale kɛba ɲɛmaa fɛn fɛn tun bɛ yen, a si ma bɔ a la ɲɔgɔn ye in kɛnɛ ka bɛɛ lajɛlen tora a la. Bolomina minnu fana bɛ olu bɛɛ lajɛlen halakira. Kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ Douentza marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya boli kɛ sikaw yɛrɛ fɛ yen, olu y'u wasa don tɔw la minnu bɛ tu kɔnɔna na ani bugufaw kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen fana bɔ baara la. Min ye Jean-Élisée Daw ye k'a bɛ wolomasiri tabaw fo ka nin baara in kɛcogo ɲuman na Douentza marabolo la boli kɛ sikaw fɛ yen. Min kɛra ka ɲɛ k'a sɔrɔ degun foyi ma bɔ a la ka ɲɛsin dugudenw ma. Armée ka nin baara in o n'a ɲɔgɔnna caman k'a b'u fo nin waati laban in na. Min ye sɔrɔdasiw ye fana k'u bɛ layidu di Bamaɲɔgɔn ka wale kanu bɛ Mali fa o fan fɛ wo kɔnɔ, u na wuli ka jɔ kɛ ka se ka u bolo d'a kan ka se ka se sɔrɔ Bamaɲɔgɔn ka wale kɛbaw kan. Fala ye dɔgɔkun tɛmɛnen wolomasiri taba minnu bɛ yen n'olu ye bere rouge ye, i b'a dɔn k'a fɔ minɛn t'olu bolo. I y'a mɛn i ɲɔgɔnna bere rouge tɛ, avion de b'i bolo i ka yɛlɛ sanfɛ k'i ka exercice kɛ. Sisan minɛnw bɛ ka sɔrɔ, min ye colonel Marqueta n'a ka cɛdenw ye, u ye sankolo minɛ. Dirpa ale jami bila ka na an ka jɛ ka o filɛ. Dès l'aube, l'activité bat son plein sur la base aérienne. Pour les hommes du 33e régiment de commandos parachutistes, ils participent à un exercice d'infiltration aéroportée et de largage tactique pour renforcer leurs capacités de projection rapide sur tous les théâtres d'opération. Au moment de la préparation, le bruit des moteurs d'hélicoptères est au rendez-vous. Les regards sont concentrés, les gestes précis. Chaque commando vérifie une dernière fois son parachute et son équipement. Sous le poids du matériel et malgré la chaleur, aucun détail n'est négligé. Rigueur, discipline et esprit de corps restent leurs premières armes. L'objectif, c'est pour nous préparer pour les opérations futures dans le domaine troupes aéroportées. Nous sommes un régiment commando parachutiste. Donc aujourd'hui, c'est un grand jour pour nous. On a toujours évolué dans le domaine commando, mais ça fait longtemps que les opérations troupes TAP étaient arrêtées. Et aujourd'hui, nous venons de le reprendre grâce aux efforts des plus hautes autorités.
J'ai vu les éléments motivés pour reprendre les activités thérapeutique. Et l'objectif est chercher, c'est pour pouvoir faire des opérations troupes aéroportées. Le parachutisme d'abord c'est la discipline et puis c'est la rigueur. Donc, et le courage. Quelques instants plus tard, dans le ciel, on aperçoit les premières vagues des parachutistes qui nous montrent leur savoir-faire. Les voiles s'ouvrent parfaitement et ils descendent vers une zone de largage sécurisée. Au sol, constant. En moins d'une minute, les parachutes sont repliés, les matériels opérationnels et les unités se réorganisent. L'exercice de saut se termine, mais pour ces soldats, la vraie mission continue. Les forces armées maliennes incarnent le courage, la discipline et l'abnégation, toujours prêtes à défendre la nation. Kunungo minye sorasuka wulika jo ohugumu konnana minya woloma siri tabawiye unisita ni chama bade nana kabo minye korowari anfave kado Bamako konnana niye ashen flana yi tile saba konnana Bamako konme ka camion citernu soro taji kanano oye do fana farala segu fana ta ka kunungo mi citernu ye olu bla ka ta segu ka fe yasa segu na duguna boluma da dugu bela jele olu fana se ka taji soro tugumina ka magonyaw kena yi DGCC ko sa ko ni wati na olu e wuli ka jo boloda yoro be ni sigana ba be ni mamiya soro ika wele bla uma o se tugumina ka wuli ka jo ka boloda o ko ka falai sharia kota na srafe journaliste Shana Takiuna le 22 septembre journal directeur yi ale na ga sona ndomba yi la ninga kunungo cybercriminalité maufe ko abse ga labla tokomi liberté provisoire la ko sabula ko amangene bana ba to mindo sa akuma ko ni ngwana kunungo yi procureur yi ale ni kiri tikebaw ko koni ala sona mani Shana ka ngabla liberté provisoire na ma ngabla la jouer kalot le woro no yendene na tayni una ojabi boko bi ko duma nani akakiri chena bse kataka so na tse kataka so una na ojabi boko bi krengrene ala Shana Takiu ale mina wati mina sa okara kalo damne wati ere ka sabya ke kay kuma fo kuma mi no be talike kiri tigla ma olu ka dogalla amte fave falai am suraga segi kanani anga babu toy sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka ka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kredi la abon matele fuka tasi kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai Croix Rouge International bulu falambe an fe ya saga sega do fara nga dokotoro la kawka dongo nuka seko ka ale ye kalansigi kesa kalansemi no bina talike tle danfla tle saba kalana adamne na kunungo no juin kalo tle mugani kononto abta ban juin kalo ale tle nani nanjigi sodo konnana Bamako ya bara nke kunye sa mi nga dokotoro médecin infirmier muganye kabo hôpital Bamako dokotoro soni katitawla kaseka minye bara munumbe kaseka do fara ka donia ka ni mauna no bisogu fraga choko na kuma ta wati gala mauna ani femu no bisaka mauni kisi jona no usera uma ka urgence ko nana minye ke bajalo tume o kana ka kunungo modibo dumia ale kuma do o ma no chargé de mission ministère de la santé la professeur Togo Adey kata se docteur Ablaye Omar Cissé mani ale daga kalanse sigi anga jeka ulu bela jele ka fota ulame kalan nafa ka bon kosɛbɛ fɔlɔ yan'an ka da don kalan na an bɛ an ka société de chirurgie du Mali fo ale n'u ka partenaire n'o ye comité international de Croix Rouge parce que u bɛ ka kalan min kɛ o kalan bɛ premier secours de ye
accident bɛ se ka kɛ a la, a bɛ se ka kɛ ni inondation kɛra, catastrophe mana kɛ, geste d'urgence fɔlɔ minnu bɛ ka kɛ u bɛ k'o de kalan mɔgɔw kun, mais kalan nafa nin ka bon cogo min na u bɛna kɛ Bamakɔ yan, u bɛ tila k'a kɛ Mali fan bɛɛ fɛ pour que an bɛ se ka Maliens ni kisi devant toutes les situations d'urgence. Mɔgɔ min bɛ k'i sen don kalan na maa 40 o de ye bita ye fɔlɔ, maa minnu de don olu fana ye spécialiste ye, mais kalan kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ ka k'u kun min bɛ kɛ ka ni kasara ye mɔgɔ sɔrɔ, mɔgɔ min binna kɔlɔn kɔnɔ ou bien mɔgɔ min sula ji la ou bien mɔgɔ min ye accident kɛ, geste d'urgence minnu bɛ ka kɛ olu de bɛ ka kalan o kun ni mannequin ye. Donc n'a kalan n'u kun mannequin na, donc ni cas produira dɔrɔn u bɛ se ka segin a kan. Population yɛrɛ bɛ se ka kɛ sécurisée pour que ka o yɛrɛ tɔɲɔgɔnw ni kisi. Ni formation ye ni formation ɲumanba ye anw bolo. A fɔlɔ parce que a bɛ tali kɛ urgence de kan. Mɔgɔ mana bana joona joona ka se dɔgɔtɔrɔso la ou bien fɛn y'a sɔrɔ heure fɔlɔ minnu bɛ o kɔfɛ furakɛli jumɛn ni jumɛn de kan ka ɲɛsin a ma et puis a kan ka ɲɛsin a ma teliyala, a kan ka daminɛ ni yɔrɔ jumɛn ye, furakɛli sugu jumɛn de kan ka daminɛ a kan ka yani an ka se jumɛn ma. Donc olu urgence kɛcogo o furakɛcogo banabaatɔ gɛlɛn minnu tɛ se ka heure 2 heure 3 kɔnɔ olu furakɛcogo kalan bɛ ka k'o de kan. An ye spécialiste 20 de wele olu de bɛna former dɔgɔtɔrɔso 5 o mɔgɔw de bɛ yan olu bɛɛ bɛ former. Ni mɔgɔ nana dɔgɔtɔrɔso la k'a ka bana ye bana gɛlɛnma ye ko urgence de dɔrɔn teliyala mun de kan ka kɛ n'olu y'o kalan sɔrɔ n'u ser'u ka yɔrɔ la an sigilen don mun ye u fana ka taa kalan di u ka dɔgɔtɔrɔsow la olu fana mana kalan u ka se k'u ka niveau de prise en charge yɛlɛ pour que mort évitable an ka se ka olu éviter. Mɔgɔ tɛ kɔrɔbaya kalan ma don o don tulo bɛ taa kalanso. Dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen ni minnu bɔra ka san 1 san 2 san 3 kɛ u bɛɛ ka segin ka na kalan de bɛ kɛ kalan kurakuraya bɛ kɛ aw ka baarakɛminɛnw san o san kura bɛ bɔ cogo min na microfiltanw bɛ bɔ cogo min na anw fana ka dɔgɔtɔrɔya baara kɔnɔna na san o san fura kura dɔw bɛ bɔ ɲinini kura dɔw jaabi bɛ bɔ furakɛli kɛcogo kuraw bɛ bɔ wa urgence programme cogow bɛ bɔ. Donc an sigilen don ni mun ye fɛn fɛn ye dɔgɔtɔrɔ ye dɔgɔtɔrɔ kɛrɛfɛ mɔgɔ ye u bɛɛ ka na an k'u kalan an bɛɛ ka ɲɔgɔn kalan. Ni formation in nin kalanni a bɛ ka taabolo kɛ dɔgɔtɔrɔw minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la minnu bɛ urgence baw sɔrɔ a fɔ accident tɔw gɛlɛmanw ani marifakisɛ ye mɔgɔ minnu sɔrɔ ani bana gɛlɛman bɛ mɔgɔ minnu na u bɛ taa dɔgɔtɔrɔso fɔlɔ minnu na kuma caman t'a sɔrɔ o dɔgɔtɔrɔso ninnu baarakɛminɛnw caman tɛ k'u bolo min bɛ se ka o banabagatɔ ninnu furakɛ. Bon banabagatɔ ninnu fana ka somɔgɔw ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔsobaw la o fana souvent o ka gɛlɛn dɔɔni. Donc an bɛ ka mɔgɔw kalan u bɛ dɔnniya pour que se ka dɔnniya sɔrɔ walasa ka se ka ni banabagatɔ sugu ninnu ka se ka dɔ kɛ u ye yanni k'u lafiya dɔɔni yanni ka se k'u bila ka taa dɔgɔtɔrɔsobaw la. Voilà an bɛ ka mɔgɔw kalan de la. Tilala nin kalanni na u bɛ dɔnniya caman dɔn sɔrɔ min b'a to n'u ye banabagatɔ sɔrɔ banabagatɔ gɛlɛman u hakili sigi k'a filɛ u tɛ girin k'a don taxi kɔnɔ bɛ k'a don k'a bila ka taa dɔgɔtɔrɔso la kuma dɔ la u bɛ taa o y'a sɔrɔ banabagatɔ ni tɛ se dɔgɔtɔrɔsoba la. Donc an bɛ fɛ u ka dɔnniya de sɔrɔ pour que ka se k'o banabagatɔ sugu ninnu ka se ka furakɛ dɔɔni ka se ka fura minnu kan ka d'u ma furakɛ cogo minnu kan ka kɛ olu bɛ furakɛ cogo minnu ka kɛ yanni ka se ka banabagatɔ bila ka taa dɔgɔtɔrɔsoba la. Donc an bɛ fɛ ni nin formation banna dɔgɔtɔrɔ minnu nin formation in kɛ u ka se k'o dɔnniya ninnu dɔn n'u sara u taara u ka dɔgɔtɔrɔsow la minnu ma se ka chance sɔrɔ ka na ka se ka taa olu tɔ ninnu kalan o baarakɛcogow la. An ka togoda ni marabolo kibaruya hukumu kɔnɔna na an bɛ taa segukaw fɛ yen. Segu jɛkulu min bɛ yen n'o ye mɔgɔya danbe tɔn ye olu ye jolidi kɛ sibiri tɛmɛnen
jolidi a kɛ kun ye sa wolomasiri taba bɛ se ka dɛmɛ cogo min na Segu n'a marabolo n'a Tɛnkuntugu n'a Bolomada dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ɲinan san ta u y'o kɛ ka kɛ taasibila ye ka ɲɛsin an ka minisiri ma n'o o ye ministre d'état général d'armée Sadio Kamara ye ala ale min ka kalifa minɛ a la avril kalo tile 25 san 2026 min ye nin jolidi ye Segu yɛrɛ kɔnɔna na sa nin y'a siɲɛ 8nan ye Segukaw u bɛ jolidi kɛ tan cogo la yaasa cogo min na armée ale bɛ se ka dɛmɛ cogo min fala ye Bafulabekaw fɛ anw ye kibaruya di dɔgɔkun in kɔnɔna na ka segin a kan k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bafulabe bi ka bɔ Tintilakaw fɛ ka na Babaroto fala ye lafiya donna baara la baki kɛra 2 ye baki 2nan in kɔni ale ye baara daminɛ ba sanfɛ min ye nin kalo in tile 25 ye o y'a to sa ko bɛɛ lajɛlen bɛ ka teliya nin waati in na mobili caman bɛ olu sera ka tɛmɛ ba fan 2 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye maanifinw bolominɛw ye olu fana bɛ ka tɛmɛ cogo min na u bɛ ka tɛmɛ ten surasilakaw olu kɛlen ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lakana basigi ni lafiya kɔnɔna na maa minnu tɛmɛna n'olu ye waatinin kɛ fala ye ko ka Bafulabekaw fo u ka sigiɲɔgɔn ɲumanya la an'u ka dunan bisimila ko ɲuman na ji ma dɛsɛ u la balo ma dɛsɛ u la wa min ye minɛcogo ɲuman ye u y'o fana kɛ waati ninnu kɔnɔna na waati min na baki ko a kun gɛlɛyalen don kosɛbɛ Kayikaw fɛ kalanso min bɛ yen n'o sigilen don sa mɛtiriw tɔgɔ la mɛtiriw ka ɲɔgɔn san laban ɲɔgɔn dan olu baaraw daminɛna ye kunungo yaasa ka se ka baara in dayɛlɛli kɛ sa IFM min tɔgɔ dalen don Cɛman Kulubali la n'o bɛ Kaye dugu yɛrɛ kɔnɔna na sa enveloppe fɔlɔ taara dayɛlɛ gouverneur yɛrɛ fɛ na le brigade Musa Sumare ale kɔni ye enveloppe fɔlɔ dayɛlɛ sa ka sujet kun fɔlɔw di ɲɔgɔn dan in ale kɔni bɛ ka kɛ Kaye cogo min na a bɛ ka kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ école karamɔgɔw olu fana ka kalanso ɲɔgɔn dan don Kajolokaw fɛ maa 48 olu tilara kalan na musow olu de ka ca kosɛbɛ cɛ 3 b'a la sa min ye Kajolo ɲɔgɔn dɛmɛ so min bɛ yen o kɔni baara ninnu kɛra o kɔnɔna na rasa ka bɔ ko sibiri tɛmɛnen min ye lakɔlɔsiliw bɛɛ lajɛlen kɛlen minisiriso min bɛ baara ni baara dɛmɛ hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa ka bɔ ko n'u ye maa 40 kɔni sa Sikaso marabolo kɔnɔna na sa k'olu sera ka kalan kɛ finikala bɛ a la min ye fini dilan bɛ a la mansin minnu bɛ fini kala k'o ladon ka ɲɛ o fana bɛ a la ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen sa k'olu bɛ se ka baara k'u yɛrɛ ye bi u tilalen kɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na bolola baarakɛlaw ka jɛkulu min fana bɛ olu fana ɲɛmaw fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin na kɛ ɲuman ye olu bolo sabula a na dɔ fara olu ka jama kan Yorosokaw fɛ denmisɛnw tɔgɔladon ɲɛnɛmayali baaraw olu sigira sen kan min ye mara ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen minisiriso min muso ni du ni denbaya kunna o bolofaraw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ɲɛfɔli kɛra somaw ye sa denmisɛnw ka hakɛ ko la denmisɛnw bɛ se ka laminɛ cogo min na ka ɲɛ an'u ka kalanko n'u ka kɛnɛya ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na dɔgɔkun kelen a yira sa k'a fɔ denmisɛnnin 100 ɲɔgɔnko kɔni olu ɲɛra ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan min ye seko ni dɔnko ta nasiraw fɛ sa ani fɛɛrɛ ɲumanw ale ni senfili ni bolofili ka taa fara jeu concours kan olu bɛɛ lajɛlen kɛra sa ka don in ale ɲɛnɛmaya fala ye n'an bɔra an ka togodaw la sa an bɛ segin ka na Bamakɔ yan sa ministre min bɛ ni ale bɛ sirabakow kunna ale ni bolimafɛnko n'o ye Madina ye ale ye dɔgɔkun kelen bɛ sigi san o san Sirabaka kasara ale kɔlɔlɔ kunbɛli kunna a y'o baara kurunbɔ karili kɛ kunungo a yɛrɛ ka ministeriso kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don sen fala ye ko min ye nin dɔgɔkun min sigilen filɛ nin ye k'u ɲɛ tana bɛna kɛ mɔbiliw ni minɛnw ye minnu sigilen don siraba kan ani siraba kɛrɛfɛla la n'u bɛ mɔgɔw ka yetaw olu dɔgɔya kosɛbɛ k'i to mɔbili boli ou k'i to moto boli la walima i bɛ se ka taa se u ma k'a sɔrɔ i m'a lawuli a kama o la sa ko Bamakɔ dɔrɔn tɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen don ANASER ale bilalen don baara fala ye an b'a f'u ye u ka taa daminɛ Baginda ka na Bamakɔ n'a y'u ja n'o ka ja u ma u ka taa daminɛ poste kɔrɔ yɔrɔ a ye poste kɔrɔ tɛ dɛ u ka daminɛ Ozo forêt da la ka na u kana se hali Tour d'Afrique la u ka da Viadigi la dɔrɔn ni Yirimajɔ sugu u ka da yen n'u ye min ye yen o bɛ suma sama bɔ n'o y'a sɔrɔ Bamakɔ bɛɛ kɔ don dɛ parce que o sira in min bɛ fɛn min bɛ kɛrɛfɛ o ka ca ni min bɛ so kɔnɔ ye k'a daminɛ Ozo forêt da la Tabakɔrɔ ka na se Yirimajɔ sugu ma fala ye a fan fila bɛɛ fɛ ni mɔgɔw de bɛ goudron kɔnɔ ni goudron de bɛ mɔgɔw sanfɛ u n'a ye u ɲɛna yen ni Ala sɔnna a ma an b'o ɲini Madina ka mɔgɔw fɛ ANASER maaw nin sira in o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen fala ye k'a daminɛ Kamajan sira la ka na bila Cité da la u k'o sira fana ta n'u y'olu siraba ninnu ta o mana bɔ yen u k'a daminɛ Sanangɔrɔba ka na se Tour d'Afrique la u k'o fana sira la ni mɔgɔw de bɛ sira kan ni sira de bɛ mɔgɔw kan
u ka t'o fana la n'o y'a sɔrɔ u bɛ ka min fɔ ni baara in kɛ ngɛndɛ ka taa kɛ président ni ministre tɛmɛyɔrɔ la dɛ u ka taa nin yɔrɔ ninnu lajɛ fala n'i bɛ senu ka n'i bɛ fɛ ka na baara la Bamako i bɛ wuli 5 heures ou 4 heures du matin ni baara jiginna mɔgɔ min bɛ taa senu n'i jiginna Bamako 16 heures fala ye 22 heures de bɛ s'i ka so mɔgɔ kɛlen ka sira fan bɛɛ minɛ donc ni ANASER ko k'a bɛna nin kɛ baara ɲɛnama don Ousmane Ba Mayiga nin yɔrɔ 3 an b'o d'a ma ka wuli ka taa ye Bamako donda Segu sira Sikaso sira ale ni ka bɔ Kamanjan ka sira la ka na se Cité la a ka taa lajɛ kɛnɛ bɛ cogo min n'o y'a sɔrɔ u tɛ fɛ k'a kɛ ka faamaw tɛmɛ sira ninnu ni minnu bɛ carré kɔnɔna ninnu na ka t'olu wuli k'olu n'olu tɛ dɛ ni a yɔrɔ yɛrɛ wulili ko de don nin sira ninnu kɔni u ka t'olu lajɛ an yɛrɛ bɛ tɛmɛ olu ka kuma bɛɛ an ka siraw don an b'a dɔn mun b'a kan n'an bɔra Madinɛ an ni Madinɛ bɛ to ɲɔgɔn bolo hali bi fala ye sira minnu baara kan ka kɛ a ye kuma min fɔ o la an ka jɛ ka o lamɛn. olu sigiyɔrɔ bɛnna sira in dawolo ma ni an y'o jateminɛ an ka pankunu sigi kɛnɛ bɛ yen an ka golomasiri tabaw ka yɔrɔ bɛ yen n'u b'a fɔ o ma ko base 101 sanfɛ kɛlɛcɛdenw ka yɔrɔ armée de l'air o bɛ yen ani an ka tajiw ka bondoba bɛ yɔrɔ min n'an b'a fɔ o ma ko OMAPU o bɛ yen ani an ka golomasiri tabaw an b'a fɔ minnu ma gendarme olu ka kalansoba o bɛ yen olu bɛɛ bɛ yen olu kan ka munumunu donc o munumunu na sira 3 jateminɛna sira kelen bɛ yen o bɛ bɔ yan n'an b'a fɔ nin ma ko Senu sugu u b'a fɔ ko lɔgɔtonba kare ka b'o la ka munumunu ka don Senu kɔnɔ ka taa bɔ fo pankunu jinin kɛrɛ kɔfɛ n'an b'a fɔ ko Sinuwa ka kuruba sira n'o bɔra yen n'i bɛna taa an ka taji bonba yɔrɔ la yɔrɔ station dɔ bɛ yen an ka taji feere dɔ n'u b'a fɔ o ma ko SDF i bɛ don o kɔnɔna na ka munumunu ka taa sirakɔrɔ cɛtigɛ ka taa fo Kafuna ka rond point la ka tila ka bɔ yen an ka logements sociaux n'an b'a fɔ ko 759 ka taa bila fo yen ka sɔrɔ ka taa Cour suprême minɛ Kafuna ka yɔrɔ fɛnɛ na i kini bolo fɛ k'a daminɛ ka taa fo Tabakɔrɔ an ka logements sociaux minnu bɛ yen ani 26 mars donc o b'a to yɔrɔ minnu n'an y'olu fɔ ni waati dɔw sera an bɛ se ka sira jira mɔgɔw la k'a sɔrɔ u ma tɛmɛ o yɔrɔ fɛ an ka sɔrɔdasiw ka daga yɔrɔ n'an b'a fɔ o ma ko Katidugu ni mobili belebele ninnu bɔra Dakar n'u bɔra Muritani i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ yen jɛtigɛ donc kɔsa in na yɔrɔ taabolo y'a jateminɛ an k'an ka sira jira walasa ni mobili belebelew nana u bɛ se ka munumunu k'a sɔrɔ u ma dugu cɛtigɛ n'u bɛ dugu cɛtigɛ kuma o kuma sirabaga kasara ka ca ma ani sɔrɔdasiw daga yɔrɔ bonyana u kan ka bɔ yen donc o bɛ bɔ Nɔnzɔnbugu ka taa Dabani ka taa Safo ka Jalakɔrɔji ka na Bangɔni na fo ka taa bila Kulukɔrɔ sira la donc an y'olu baaraw de boloda sisan olu siraw daminɛna n ye Bangɔni ta min fɔ o bɛ taa bɛn miliyari 28 ɲɔgɔnna ma ne filɛ ka nin min fɔ tan ni sira 3 in olu bɛ taa bɛn miliyari 15 ɲɔgɔnna ma o dun y'a ye ni an y'a jateminɛ a yɔrɔw bɛ yen mɔgɔw sigiyɔrɔw don dugukɔrɔw don a bɛ tɛmɛ dugukɔrɔw kɔnɔna na ni bɛ tɛmɛ dugukɔrɔw kɔnɔna na magoɲɛfɛn dɔw bɛ yen n'o ye courant siraw ye n'o ye ji siraw ye n'o ye an ka mabarani siraw ye olu bɛɛ bɛ tɛmɛ a fɛ donc an y'olu tigiw fana wele olu fana nana olu bɛna ka na u ka nɛgɛjuru minnu bɛ dugu jukɔrɔ olu bɛn'o bɔ k'o yɛlɛ o bila ka taa kɛrɛfɛ donc n'an y'a fɔ ko dugukɔrɔ don dugukɔrɔ fana mɔgɔw sigiyɔrɔ don a kuma lawuli ko mobili kumaba ninnu bɛ tɛmɛ a fɛ donc ala y'a kɛ jateminɛw ye min jira so dɔw bɛ yen a bɛ se olu ma donc n'a sera olu ma sariya kɛmɛ k'o bila n'i sera waliso ma ni papier b'a tigi bolo a kan ka taa sira min fɛ sariya siraw fɛ an bɛna olu kɛ walasa k'olu so dɔw ci ni k'olu bɛ ci o fana tɛ taa musaka kɔ donc n'o musakaw fana jateminɛna an b'olu fɔ n'i ye sira ninnu jateminɛ a bɛɛ janya kunnama tɛ kelen ye dɔw ka jan dɔw ye o la an b'a fɔ an ka sigida ɲɛmaa minnu bɛ yen n'an b'a fɔ a ma an ka maires ani an ka dugutigiw ani an ka laadalatigiw an ka alimamiw ani an ka denmisɛnw an ka muso ɲɛmaaw fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye fara an ka jɛkulu ye n'o bɛ nin sigida ninnu na olu ka fara an kan u ka dugulamɔɔw lafaamuya k'a ɲɛf'u ɲɛna k'an nanen filɛ ni nin baara ninnu ye baara ninnu ka wusa ni sira taara sira mana taa yɔrɔ o yɔrɔ dugu bɛ yiriwa. min ye sɔrɔ ko nana sira la an ka jamana kɔnɔ san 2027 san 2029 sɔrɔ labɛnni baaraw hukumu kɔnɔna na ka se ka ɲɛfɔli kɛ CNT maaw ye o baabu sigira kunungo min ye CNT ɲɛmaa dankan fɔlɔ ye an bɛ Fune Mahamadan ale tun b'o kɛnɛ kan ministre min b'an ka jamana sɔrɔ ko kunna n'o ye ministre d'État ye
Aluseni Sanu ale fana tun bɛ yen baabu ye tali kɛ min na sa ɲɛfɔli bɛ se ka kɛ CNT maaw ye cogo min labɛn ka kɛ san nataw la sa ni min ye jamana sɔrɔ bɛ taa u fɛ yen u yɛrɛ ka se ka labɛn ni baaraw sigi sen kan o la sa baabu in daminɛ na sa sɛbɛn min bɛ bibi na n'o kan ka k'an ka jamana sɔrɔ ye n'o bɛ tali kɛ san caman sɔrɔ o sɔrɔ ɲini cogo la ɲɛfɔli kɛra o kan ka kɛ ni ɲɛbila baara belebeleba minnu sigira sen kan ni kuntilennaw ye waleya in sa k'a bɛ tali kɛ min na sa Mali yɛrɛ alekura ɲɛ taa sera ka bɛn san 2063 ma a n'a ɲɛnabɔli sɛbɛn min sigira sen kan waati kunkurunna ma san 2024 san 2033 o ɲɛnabɔli baara o kuma in bɛ tali kɛ o la Mali yɛrɛ ka sɔrɔ mana yakubaya sa 100 siradala sa a yɛrɛ ka fɔ ko min ye 6 buruburu 5 o ɲɔgɔnna kɔni o bɛna se ka sɔrɔ min ye an dafili jamanaw ye ka kɛ ni olu ka laɲini ye minisiri min bɛ ni ale bɛ sɔrɔ ko kunna sa ale ye ɲɛfɔli kɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan yaasa gouvernement bɛ se ka nin jaabi ninnu sɔrɔ san nataw la Aluseni Sanu y'o ɲɛfɔ a y'a yira fana k'a fɔ ko sa min ye impôt ko ta nasira fɛ jamana yɛrɛ kɛlen don ka bisili mun kɛ ka se ka dɔ bɔ musakaw la ka kow bɛrɛ bɛn jamana yɛrɛ ma o mana kɛ ka kɛ ni UEMOA ka laɲiniw ye baara bɛ ka kɛ o la min ye CNT ɲɛmaa dankan fɔlɔ ye Amin Funema Almadan ale ko nin ɲɛfɔli ninnu ka fisa kosɛbɛ wasabulon maaw ma a b'a to olu fana ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw sɔrɔ min ye jamana musaka ye n'a bɛ se olu ma tuma min u fana ka faamuyali caman kɛ min b'a to u da bɛ se ka don kuma na u bɛ se ka ɲininkaliw fana kɛ ka taa se yɔrɔ jan na baara in ale kɛkun ye o ye AES jamanaw olu wasabulon ɲɛmaaw bɛ lajɛla Burkinakaw fɛ yen baara in ale kan ka kuncɛ bi nka kunungo Capitaine Ibrahim Traoré ale y'u bisimilali in senfɛ sa u y'a yira la k'a fɔ ko don nataw la wasaden minnu kan ka don jɛkulu in kɔnɔna na sa olu sugandili u hakɛw anu kan ka baara kɛ cogo min u y'o bɛɛ lajɛlen dayira la Mali Burkina Niger o wasabulon minnu bɛ cɛmancɛ furancɛ wasabulon ninnu na sa olu ka o baara bɛna sigi sen kan nka min ye jabalako ye o kuma bɛna fɔ hakɛ min kan ka taa jamana kɔnɔna na fana bɛna fɔ fɛɛrɛ bɛna sigi cogo min na ani a kan ka munumunu a ɲɛmaya kan ka sigi cogo min na maa min kan ka ɲɛmaya fɔlɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛra gafe ye kunungo k'o yira Capitaine Ibrahim Traoré la yaasa ale yɛrɛ ni a jɛɲɔgɔn tɔ n'o ye jamanakuntigi tɔ ye u bɛ se ka hakili jagabɔ k'a kan ka jaabi di wasabulon mɔgɔ ninnu ma nka o y'a yira sa k'a fɔ ko min y'u ka règlement intérieur n'u kan ka baara kɛ cogo min na olu bɛɛ lajɛlen kun dantigɛra k'a lakodɔn ka ban AES ɲɛmaaw olu fɛ o b'an la taa kɔkan kibaruyaw la Senegalikaw fɛ kunungo martaba kɛra olu ka wasabulon kɔnɔna na sariya sɛbɛnw nana sa min bɛ se ka jamanakuntigi ka hakɛw k'olu lajɛ ani premier ministre ka hakɛw lajɛ Usmane Sonko n'a ka wasabulon maaw kɔni olu ni maa minnu bɛ yen n'olu ye fanga waradabaw ye u karila ɲɔgɔn na koyi Alundɔyi ale nan'i jɔ tangalan kan k'a bɛ kuma ta musow nana ka na tɛlɛ kari ale la kaki ko fo k'a cɛ ka bɔ ni a ye a ma ɲɛ min kɔ gendarmew de welela maa kofɔlen ale ka se ka labɔ ko nin kirikara min filɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye Senegal wasabulon delilen don nin ko in na kosɛbɛ min ye ɲɔgɔn faamu bɛ tila ka na baaraw bɛ tɛmɛ sariya mun kan ka sigi sen kan o sariya baaraw fana bɛ kɛ Usmane Sonko kɔni y'a yira safa k'a fɔ k'a ka parti politique maaw n'o ye PASTEF ye k'a jiginn'u la kosɛbɛ a fɔra ko ka baara kɛ cogo min n'u kun tor'o ma a ma se ka wuli ka na min ye Ndoye ye ko f'olu k'a cɛ ka bɔ yen u tun b'a to yen baara kɛcogo ɲuman ni fɛɛrɛ mun sigira sen kan tɔn tɔgɔ la nka k'u ye dusu bila hakili ɲɛ nka baara in a tɔ sera ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na Ganakaw fɛ yen Akara kɔni kɛra sa kɔwolo ye ani babolo ye sabula sanjiba de jiginna Ganakaw fɛ yen maa 3 o fatura a senfɛ minnu bɛ yen sa n'olu bɛ lakana yɛrɛ kɛ sa olu jagoyara sa ka bateau de ta kinw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa cogo min na u bɛ se ka maaw olu ka lakana baaraw sigi sen kan nin kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen dira Ganakaw yɛrɛ fɛ u ka jabaraniso ale n'u ka kunnafonidiso bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye Libikaw fɛ yen Libi jamana ɲɛmaa minnu bɛ Tripoli kɔnɔna na olu k'u bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ka hakili jagabɔ kɛ yiriwaliko ta nasira la yaasa cogoya min na u ni jamanaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na hakili jagabɔ ko ta nasira fɛ u ka sɔrɔ o bɛ se ka yakubaya cogo min na o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen olu b'o sigi Faransi ale ni nanzara jamana caman na bi min ye funtenikisɛ kɔni ye a bɛ ka tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ maa 1,300 o de fatura nin waati in na nanzara jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na Faransi ta ale sera 1,000 ani kɔ ma min ye kunun na siniko ni kunungo ye sa ko maaw kɔni bɛ ka yɔrɔ de ɲini u bɛ se k'u nila hinɛ yɔrɔ min na min ye funteni ye ale barika kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ cogo min na ko maa si tɛ se ka su ale hakɛ fɔ nin waati in na kimɛliw olu bɛɛ lajɛlen ma ban fɔlɔ Alimaɲikaw fɛ yen muguci dɔ kɛra olu ka dugu la sa dugu min n'o a kɛra Hamburgkaw fɛ yen dulatɔ tɛrɛn dɔ kɛrɛfɛla la maa 5 de nin tora waleya in senfɛ maa min yɛrɛ ye muguci in daminɛ sa ko olu bɛ ka ɲini sabula npogotiginin dɔ
o tɔgɔ kɔni bɛ kuma in na sa ani kamalenin dɔw ko olu kɔni nisɔndiya dɔ de senfɛ u ye nin waleya in kɛ polisilakaw ka fɔli la irisilakaw fɛ yen irisi n'a ka sen n'a ka damayira n'a ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen a y'a yira sa k'a fɔ ko tajiko kɔni gɛlɛya bɛ ka don a la sabula nin kɔsa in na bin kɛra a ka taji dilanyɔrɔw kan o ye degun lase u ma u yɛrɛ bɛ taji bɔli min kɛ sa n'o ye diesel ye k'u bɛna n'a lajɛ k'o don bɛrɛ la yaasa feeretaw ni santaw ni dugudenw ka hakɛ bɛ se ka bɔ a la cogo min na ka tila ka se ka baara kɛ venezuelakaw fɛ yen tile 3 dugukolo yɛrɛyɛrɛba in kɛlen maa 1450 ni bɔlen o la sa a yɛrɛ ka bɔ sa ko min ye cɛkɔrɔba dɔ ale n'a den kɔni tile 4 baara in kɔfɛ olu sera ka bɔ dugukolo jukɔrɔla la koyi u kisira u ni kɛnɛma foyi ma u sɔrɔ maa caman kɔni jɔra sa k'i dabali b'a ka nin ko in lajɛ jabaru ma sa ko se caman bɛ ale ye ka se adamadenw ma afganistankaw fɛ min ye pakistankaw ye olu ye gosili kɛ ni u ka pankuru ye n'o ye drone ye min ye bamanciwale kɛbaa minnu bɛ n'o ye afganistankaw ye u ka kɛɲɛ ka fan fɛ k'olu kɔni bɔ baara la pewu gouvernement min bɛ sa n'o ye talibanw tɔgɔ la ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye islamabad ye nin wulikajɔ min kɛ nin ye ko kɔni sera maa ma maa minnu tɛ finitigiw ye nka ni ye pakistankaw yɛrɛ u y'a yira k'a fɔ sa k'u b'a dɔn k'a fɔ maa minnu don taliban minnu bɛ yen n'o ye pakistan taliban ye n'olu ye marifa talen n'o nin waati in na ko olu laɲinini o sira de don u bɛ k'o baara de kɛ an bɛ te fa fɛ fala ye an bɛ sɔrɔ ka se ka na farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan. Dimoni ale sera ni cira i b'i ka walanw cɛ ka taa u ka so o la sa kunungo ndulati 3 kɔni tun bɛ yen ndulati fɔlɔ o kɛra Brésil ale ni Paraguay min ye Brésil ye ale ye se sɔrɔ Japon ye Brésil ale ye se sɔrɔ nka a ma ja sabula sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɔra k'a sɔrɔ min ye kelen bɛ Brésil la Japonkaw fɛ min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ nalen sa min ye Brésilkaw ye olu sera ka bi 2 o don k'a fɔ kun ya FIFA tun y'a yira sa fala ye k'a fɔ k'u bɛ tirage kura yɛlɛma mais min ye tɔnw ye olu ma sɔn a ma o de la sa kunungo penalty ta ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra k'a sɔrɔ o min ye tirage ye o ma kɛ o la sa penalty fɔlɔ min yɛrɛ kɛra kunun kɛra Allemagne ale ni Paraguay ka ndolatan senfɛ fala ye min ye Allemagne kɔni ye ale taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la k'a sɔrɔ 1-0 bɛ a la u nalen sa o kɔni ye bin ji bɔ nka a ma ɲɛ min kɔ waati 120 tɛmɛnen kɔfɛ sa u taara ngɔ in na o la sa Allemagnekaw olu kɔni binna ye min ye Paraguay ale ye se sɔrɔ ale sera ka 4 don Allemagne sera ka 3 o de don Maroc ale fana ni Pays-Bas tun bɛ ɲɔgɔn na o ko tɔɔrɔ banna 1-1 na Pays-Bas kɔni y'a don sa fo min ye waati ban waati yɛrɛ pewu sanga 91 Maroc nana ka na celu ji bɔ ka taa ngɔ in ale ni prolongation bɛɛ la Marocaw ka maa 3 sera k'a don min ye Pays-Bas maa 2 o de sera k'a don nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen la sa yirala k'a fɔ sa min ye jɛrɛ in ye kɛnɛ kan sa Allemagne ale kɔni ta kɛra dusukasi da ye sabula ale tun ye tulo in labɛn cogo min nka a yɛrɛ ka ndolatilaw ko fala ye ko tiɲɛ na k'u ti se Kimmich a m'a dogo kunungo kunnafonidilaw la a ko n'i bɛ ballon tan ni kolo tɛ k'i la nin t'i la k'i se man di mais fala ye ne ye ballon tan in ye cogo min Paraguay entraîneur b'a ye min kɛ a ye Allemand joueur to k'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ ka t'i ka kogo jɔ kaki u bɛna ci kogo in na fo ka dɛsɛ i yɛrɛ ka kuma n'i tɛ bi don ni mɔgɔ fɔr'i kɔ u fɔr'u kɔ yɔrɔ min na u y'o de kɛ celu ye min ye Paraguay ale kɔni taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o la Pays-Bas ta o kɔni balila maa caman na sabula olu yɛrɛ kun bolo ka ban k'u sera wagati min na an bɛ ka an fili fa la ka an nisɔndiya k'a fɔ ko nin y'an ka ko an daden ɲɛlen Maroc nana ka na ji bɔ fala ye a dusukasi barika bonyana kosɛbɛ min ye gardien Maroc gardien fala ye Yasim Bounou a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ penalty tan ale ni jeu kɔnɔna na ndolatan in a y'a tɔgɔ ta koyi u ka ndolatila min fana n'o o y'u ka ɲɛfama ye n'o ye Sabari ye Sabari ale de kɔni nana gɔlɔn dɔ sɔrɔ sa k'o tasi ndayi o taara ye firi dɔrɔn kelen ka t'i da min ye Pays-Bas ka jɔ kɔnɔna na 1-1 an y'a datula k'a da jaba la sa mɔnɔbɔ la maa si ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fo penalty tan de la sa min ye Lyon ni Atlasu ye olu ye se sɔrɔ penalty tan na 3-2 fala ye an ka maa minnu bɛ Johannesburgkaw fɛ yen u ko ko kunungo ndolatan na sa maa min bɛ ni o kɔni dusu kasira kosɛbɛ o ye
Néerlando ka gardien koy Kobi Kapfo ale kɔni ale dabali de banna pewu sabula ɲɛji a ma se ka jɔ cogoya si la munna yanni Ndolantan kɛ fala ye ale muso kun kan k'a yɛrɛ sɔrɔ nka min ye den ma se ka na balontan in fana nana ban nin cogoya in na tan ale de fana ye celu kelen dasi a kɔni ko sa ko u bɛ tigi o tigi de ma Marocains ko k'u fo kuma tɛ min ye celu yɛrɛ dasi sanga 91 na n'o ye Isa Diop wa o ye Marocain ye fala ye Diop ye Marocain ye de nin na kɛ Abdoulaye Diop soma dɔ ye Isa Diop ale de Maroc celu dasi kunu sa dɛ wolofɔ don ni a ma joué Coupe d'Afrique la mun na nin ko ninnu ne bɛ k'o de fɔ n ko Coupe du Monde kɔni farafinw de b'a ta o a kɛra cogo cogo farafinw de b'a ta parce que farafin équipe de bɛ ka se o fala ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Ndolatila n y'a fɔ cogo min na a ka carton rouge sɔrɔ sabula a y'i bolo bila a da la kunun ko kamalen a joué Allemagne contre la sabula carton bɛɛ kun binna ka ban rouge fara jaune kan n'aw sera 16e finale ninnu na olu bɛ bin a b'a daminɛ kura ye ko kamalen k'a seginna ka joué min ye Brésilikaw ye fala ye olu ni Japon ta ko Japon équipe ɲumanba équipe min ni a y'i jɔ a jɔyɔrɔ k'a ka entraîneur ka kuma bɛɛ lajɛlen lamɛn ko nka ko ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn na k'o ye warakɔrɔ de ye a tɔgɔ ye ko Angelotti a fɛɛrɛ ka bon a bɛ min dɔn o ye nin waati suguya ninnu de ka da a ye kosɛbɛ ko ja ko maaw tun b'a bolo bannen tu ka kun t'a fɛ ka minnu la jouer wa min ye Japonkaw ye fala ye k'olu ka but donni de y'a to ni Neymar ma jouer ko sabula ni Ndolantan kolo gɛlɛyara n'a ye Neymar jouer o tɛ taa tila ka ɲɔgɔlɔnbaw la ka ban tuma min u tɛna na se sɔrɔ kunun ko sa Casemiro ale ye coli ji bɔ Brésil fan fɛ min ye Gabriel Martinelli ye italien tɔgɔ bɛ nin na dɛ bon comme olu yɛrɛ bɛ espagnol ye sa o ale nana se ka na bi filanan don sanga 91 na in a ma ɲi dɛ fala ye 16e finale kɔni tɔ bɛ so senna bi anw bɛ jouer bi ani Norvège nɛgɛ kanɲɛ 17 a bɛ kɛ Dalaskaw fɛ yen n'o ye Côte d'Ivoire ye Faransi ale ni Suède bɛ jouer nɛgɛ kanɲɛ 21 o bɛ kɛ New York kaw fɛ yen Mexique ale ni Équateur o bɛ kɛ Mexicaw yɛrɛ fɛ yen fala ye min ye Ndolantan ninnu ye sa a sera ciko kelen fiyeku ma nka nin waati in na sa sɔɔni an n'a dɔn fana maa minnu bɛna bɛn nka Faransi sebaga e ko ale ni anw sebaga de ti bɛn o tɛ de Faransi sebaga n'anw sebaga de bɛ bɛn koyi parce que n'i ye nin ko in jateminɛ a ko ma nɔgɔn dɛ a sera o yɔrɔ de la sa o Canada kɔni ale ni Brésil don Canada ni Brésil kɔni don o kɔni dɔnnen don bɛɛ b'o kalama an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka baabu kuncɛ ni an ka sangaw ye. Kunungo kibaruya bɔra ka bin k'a yira sa k'a fɔ min ye Yaya Sangare an ka yanfoyila Yaya Sangare ko Ala ye a ka kalifa minɛ a la k'a kɛ bana kuntala surun senfɛ kibaruya in dira a ka denbaya a n'a ka bɛrɛbɛrɛli tɔnkɔrɔ n'o o ye adama maaw ye fala ye min ye Yaya ye an bɛ se ka min fɔ a ka ko la o ye k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita ka san 5 laban a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ministeriya la ye nka yan'o cɛ Yaya wasaden kun don k'a daminɛ san 2007 la ka na se san 2018 ma a ye wasadenya kɛ yanfoyilakaw tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Adama ale tɔgɔ la Yaya Sangare a bangena Côte d'Ivoire kaw fɛ Buwake maliyɛn min don maliden minnu bɛ kɔ kan a y'olu tɔgɔ la ministeriya kɛ ani farafinna ka kelenya san 2018 ka na se san 2019 ma Ibrahim Boubacar Keita ka waati la a bɔr'o la sa a tilala ka kɛ ministiri ye min bɛ kunnafonidilaw olu ka ko kunna ani ni jamana ni cɛlatigɛ jɛkulu ka taa se fanga ka kuma lase a y'o baara kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka waati la fala ye olu de ka gouvernement bɔra ye min ye maa 6 gouvernement o nana sigi san 2020 kɔnɔna na fo ka taa se Ibrahim Boubacar Keita binni ma
yaya a ye furu kɛ muso 2 b'a bolo den 8 musomani ye 4 ye a yɛrɛ bangera juillet kalo tile 2 san 1964 si san 62 ye kalan kunfɔlɔw a y'olu kɛ yanfoyilakaw fɛ yen kɛlen ka baki sɔrɔ sa a nana science humaine kɛ Bamako ya san 1983 min ye Yaya Sangare ye baki sɔrɔlen kɔfɛ sa a taara ka maîtrise kɛ histoire géographie la ENSUP ale kɔnɔna na maa min do sa jamana no o ye kunnafoni jɛkulu balabeleba an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Alpha Omar Konare ale ka jɛkulu ye o ka imprimerie a kɛra o directeur ye san 1991 ka se san 1993 ma Yaya san 2012 a y'a ka MBA sɔrɔ min ye gestion na ani kunnafoni diko ta nasira fɛ a ye o baara kɛ o la sa maa min do sa sanayɛlɛ kalanso a y'o baara kɛ a yɛrɛ ye camancɛ kalanso o maître ye Fala ye nka kabi waati ja kunnafoni di o de kɔni diyara ye kosɛbɛ a taara don Alpha ninnu ka jɛkulu la n'o ye jamana ye a y'o baara kɛ yɔrɔ caman na Yaya tun bɛ kibaruya di kɛ Eco kɔnɔna na a tun bɛ chronique kɛ radio jamana min bɛ Kucalakaw fɛ a y'o directeur kɛ ka tɛmɛ a y'i to la sa ka sigana Mali radio ni télévision kɛnyɛrɛye tigilamaw n'o ye RTL ye a y'o ɲɛmaya kɛ san 4 kɔnɔna na san 2007 waati Yaya bɔra o de la sa ka kɛ wasaden ye ka taa i sigi yanfolakaw olu tɔgɔ la parti min bɛ yen n'o ye Adema ye o tutigɛbaa don k'a b'a daminɛ a y'o de sɔrɔ olu de fana siraboya la a sera ka wasabulon sɔrɔ ka kɛ wasaden ye Yaya ka nin jɔyɔrɔba ninnu sa politique ko ni kunnafoni ko ta nasira fɛ a bɔra a yɛrɛ ka cɛsiri n'a ka timinandiya la maa min do kalan kun ka d'a ye dɔnkili ka d'a ye min ye jɛkulu caman ye a y'o ɲɛmaayaw fana kɛ seereyaw kɔnɔna na ale ni diɲɛ fan caman fɛ Adema bɛ ci waati min Fala ye ale kun ye Adema secrétaire général fana ye Yaya Sangare an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya Fala ye Umu Sangare balimakɛ fana don dɛ Umu Sura y'an wele a yɛrɛ kan ka segin ka na pour que kana bɛn ni janaja ye Yaya den minnu bɛ Canada olu fana kan ka segin ka na sabula min ye Yaya ye a denmusonin kelen bɛ yen o de bɛ Umu Sangare ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ bi festival Fiwa ale de b'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ donc an bɛ dugawu kɛ Umu Sangare fana ye a balimakɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya ka dugawu kɛ yanfoyilaka bɛɛ lajɛlen ye Sangare jikaw bɛɛ lajɛlen n'o y'u ka dugu ye olu ni Côte d'Ivoire ka surun kosɛbɛ k'Ala ka Yaya dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kitimina Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛma Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ Abdul Karim Konate Ampe ale ye kibaruya ninnu di an ma Adema ale fan fɛ n'o ye parti kɔrɔ ye sabula ale tun ye tɔn ɲɛma ye fo ka taa se a cili ma an bɛ dugawu dun kɛ u fana ye Adema bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na n'an bɔr'o la Fala ye maa min bɛ ni ale Azar libre service dayɛlɛ an ka jamana kɔnɔ n'a ye Amadine dayɛlɛ ji min tɔgɔ ye Kati k'o sigi sen kan n'a tɔgɔ ye sa ko Bassam Michel Azar Ala y'ale fana ka kalifa minɛ a la kunungo nin fana ye Mali kanu kosɛbɛ ka baara caman kɛ k'i ni di jamana in yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na a ka clients a n'a tanubaw n'a lafasabaw u caman y'a yira sa k'a fɔ ko maa min do kɔni faso in n'o ye Maliba ye a y'a kanu ni maa kofɔlen n'o ye Azar ka duba maaw ye Fala ye u y'u cɛsiri kɛ ka baaraw kɛ ka se ka yiriwaliw sigi sen kan ale fana somaw fana y'a yira sa k'a fɔ ko maa min do a cɛsirilen kun do fasoko la a ka janajaw n'a ka fɛnw don bɛɛ lajɛlen na fɔ maaw ye nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw la kunnafoni minnu dira ma Fala ye Keta Kasim Traoré fɛ ka dugawu kɛ sa Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sɔn ɲuman kan si ni kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga a k'an bɛn waati wɛrɛ. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la
dumuni lakika sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye